هيدرا سيرفي ويا هيدرا سيرفو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الزاهدين محمد وآله الطاهرين المعصومين وبعد أيها المشاهدون الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Ambade TV shirfila la jabaw kishi ala tado hina ala tado barka ala tado ala ka jidi nena ukelengele na bela jelenka wajulu kena kanumba wa maw foka wali mando aka nyamadalla ka wala donia ka fo anga bi wajulu kena kono ambe bangoni charbon karela bangoni charbon kare jalula ka wala dala kula sanwo san bukani sojanu ka nyanyarlira ala kirabba ka bangine hukum kono nan ko ma mauludu Samba flantan wolon vlata o kera Desembre kalola an flani o kenede kan an karamogo Baisa Jallo ana badew ana balma wana dogo ani kalandew ni kan ɲɔgɔn bela jelen farla ɲɔgɔn kan ka kɛnɛ in sigi wajulu kɛnɛ belebele bilasirali kɛnɛ fɛn minnu bɔra ye laselikanw na an ka jɛ k'o seereya آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين آمين يا ربي الرحمن الرحيم آمين ملك يوم الدين آمين إياك نعبد وإياك نستعين آمين اهدنا الصراط المستقيم آمين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا ربي اللهم صل على سيدنا محمد آمين وعلى آل سيدنا محمد آمين وسلموا تسليما كثيرا آمين يا ربي وبعد السلام عليكم أيها المسلمون والمسلمات وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته أمين تمنيني الله تعالى في قبل الشيطان ترونا الشيطان ميني على يدنا كيف رلك يومين يا ربي على قدو أن الشيطان آمين يا ربي على كرا حرما قصو آمين وقفة نعم أما سيزيني الله تعالى تغبر كمين ألا من يقول دمنا والي على دبنا قول لبا وقفة نعم أما صلي دمفعنا سمانتيكا أما صلي فرمه كنتي ani labanama kuntigika ame solli kirawka alimami ka baitul muqaddas kono ame solli Allah ta'ala kanuka ame solli sa'adullahi ka sa'adul khalqi baminata kan moye bali alaka kshi ani nema chama jili anga kutibay amin ya rabbi okofe nam ame al-islam bela telenfu muso fara cheka nam demsen fara ma koroka ni al-islam ka fulikai nam ni mu'minu ka fulikai ni arjina diu ka fulikai nam no de alaka kishibe nina auma amin ya rabbi ansira herala alama walila herala amin ya rabbi baba ansira kerenka nam ka jurmumun to anna afitini fara bilbilika nam alaka jurmumun ya fa anye alaka horoma kusu amin ya rabbi ansira kerenka nam ka degumun to anna afitini fara albilbilika baba alaka dekunu dila anye alakira horma kusu amin ya rabbi toro mi manka alako luwili amin alaka anke jonku nandiwe amin ya rabbi
jonkuna dia bara ala ko nɔgɔya ne ni aw ye amina ya rabbi ala kanu ala kira kanu silamɛya diinɛ in faamuya cogo ɲuman a n'a labato cogo ɲuman ya rabbi ala ko nɔgɔya ne ni aw ye amina ya rabbi ala ko k'a ka alaya kama amin ala k'o kɛ ala kira hɔrɔma kama amin ala k'o kɛ awliyaw kama ala teri bɛɛ lajɛlen kosɔn amina ya rabbi ala k'o kɛ kuranɛ barika kosɔn amin salli ala rasul wa sallim taslima o la baba an sigira tugun ni an fa an ka sheku a shekul fadil alhaji muhammadu jalo na a ka yamaruya kan ye a sigi nɔ la a ka da la komi a tun bɛ su in ɲɛnamaya cogo min a ye an yamaruya k'an ka sigi ka dɔ fɔ alisilamɛw ye inshallah a yɛrɛ sigilen bɛ a bɛ ka an lamɛn jati an b'a ɲini ala fɛ hali bi sijan bɛ ala bolo ala k'o da n'a ma allahumma ya rabbi kɛnɛya bɛ ala bolo ala k'o da n'a ma amina ya rabbi lafiya bɛ ala bolo ya rabbi ala k'o da n'a ma amina ya rabbi labanko ɲuman ala k'o nɔgɔya an n'a ye allahumma ya rabbi a ka ɲinifɛn ye fɛn min ye n'o ye arijinɛ ye ya rabbi ala ma n'a donna ye amina ya rabbi ala kira hɔrɔma kosɔn amin sɔli ala rasul wa sallim taslima jabdo o la baba ko sigiyɔrɔ bɛɛ n'a ka kuma don dɔyɔrɔ bɛɛ n'a ka kuma don sigatala sigi kun ala kira ko de don wallahi sallallahu alayhi wa sallam wa sallim taslima baba kɛnɛ min sigira ko ala kira sallallahu alayhi wa sallam wa sallim o kɛnɛ sigira ko ala kɛnɛ min sigira ko ala kira o kɛnɛ sigira ko kurana kɛnɛ min sigira ko ala kira o kɛnɛ sigira mumini ɲuman bɛɛ de sigatala sigi kun foyi t'an na bi ala kira ka bangeli su o ɲɛnamayali kosɔn an ye bangeli su n'o ye mawulidu su ye an sigira nin yɔrɔ kelen in na ka ɲɔgɔn waaju ka ɲɔgɔn hakililati ala kira ka ɲɛnamaya kow la ka ɲɔgɔn hakililati ala kira yɛrɛ hakɛ la ala kira bɛ ala bolo cogo di ala kira manton ala kira ye baara jumɛn kɛ anw ye ala kira ye mun kanu ni an ye dɔ fɔ o la bangeli su sigatala an bɛ denkuli su la wallahi n'o ye ismu su ye hali bi o ala kira kelen don laɲini fila de b'an bolo sigi kun ye min ye n'o ye ala kira ye sallallahu alayhi wa sallam wa sallim taslima kɛnɛ in bɛ taa n'o de ye dɔɔni dɔɔni wallahi sigi filanan ye jumɛn ye n'o ye laɲini filanan min b'an bolo baba ala kira fana cira kun dɔ de kosɔn ala kira cira kun dɔ de kosɔn ka maaw wele ka taa alaw ta ala kelenbatiya ma ka maaw wele ka taa kuranɛ nɔminɛli ma ka maaw wele ka taa ala bato ma ka maaw bali ka bɔ jugumanw ma ani fɛn minnu ni sariya y'olu kɔn ala kira cira o de kosɔn n'an nisɔndiyara ni a nali ye a bɛ ɲini an fɛ fana a nana ni fɛn min ye an k'an seko kɛ o la donc na ala sɔnna su in na an na ɲɔgɔn bila sira baba wajulu ale de bɛ silamɛ nafa an tɛna foyi fɔ da in na yan ko min ɲɔgɔn ma deli ka fɔ jɔn ma silamɛya diɲɛ don o don wajulu bɛ sen na i tɛ se ka wajulu kɛ n'i ma sigi kɔrɔlen dɔ kan wazu yɛrɛ kɔrɔ tuma min na ni ala b'a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ suratu zariyat a ko wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minun suratu zariyat kɔnɔ ala ko wa zakir ya muhammad sallallahu alayhi wa sallam hakillatigi kɛ fa inna zikra i k'a dɔn hakililajigi tanfa'ul mu'minun
o de bɛ mu'minunw nafa ala ko an ma kuranɛ kɔnɔ muhamadu maaw hakililati n'o ye waazu ye fɛn min bɛ mu'minunw nafa a ko ye waaju ye donc o kɛnɛ a sigi kun ye alakira ko ye ɲɔgɔn waazu dun baba alakira muhammad sallallahu alayhi wa sallam ala ko ale de ka hakɛ la a ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin suratu al-anbiya nabi ɲumanw ka sura a ko wa ma arsalnaka anw ma e muhammadu ci illa rahmatan funa kɛra hinɛ de kosɔn lil alamin danfɛnw baba ni ayan kelen ni wasara mawludu kɛli la ni wasara ka sigi ka siɲana ka alakira valeri ka a mankutu ka jugo k'o fɔ an ɲɛna ni ayan kelen wasara o ni ala ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin aw ma e ci fosi kosɔn fo hinɛ danfɛnw baba fɛn fɛn sa n'o ye hɛrɛ ye e kan o bɛɛ tɔgɔ ye ko hinɛ ala ma hinɛ kelen fɔ an ye sanji min bɛ na hinɛ don ala kira cira ko an b'o sɔrɔ baba i bɛ lafiya min sɔrɔ ni na farikolo la nin bɛɛ ye hinɛ de ye hinɛ min ka bon a bɛɛ ye o de ye ala kira ye sama ka na se silamɛya ma o de ka bon nin bɛɛ ye parce que n'i balola i ye san 1000 balo diɲɛ nɛɛma cɛrɔ ni ala ko t'i bolo ala kira ko t'i bolo n'i sara don min na a bɛ komi i ma deli ka sɛmɔni kelen kɛ nɛɛma la o tuma n'i bɛ diɲɛ ko o ko la i ka ni ala ko kɛ ɲɔgɔn fɛ i ka boyi suma ala ko ma ni min ni ala ko bɛ bɛn i k'o kɛ ni min ni ala ko tɛ bɛn i k'o to yen a ko ala kira cira hinɛ de kosɔn anw an sigi kun ye ka ala barikada a ye nɛɛma min kɛ an ye mun kosɔn a ka dɔ fara a kan qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa khayrun mimma yajma'una suratu yunus qul ya muhammadu afwa bi fadlillah ni allah ta'ala ka fsamantiye wa bi rahmatihi ni ala ka hinay fa bi zalika ni nunu zati falyafrahu ala ko ka ko nusoja ako ki nusojani ala ka fsamantiye ki nusojani ala ka hinay ako huwa khayrun ako ode here lendu mimma yajma'una okoro ka ala barkada ala ka nema solila ka nusoja ala ka nema solila ko de here ka bojonga ka teme be die fon fe fara ɲɔgɔn kan ni ye Qur'ana ye wallahi suratu yunus nin bɛ anw bila ka mawludu kɛ wallahi sabu anw ma hinɛ foyi sɔrɔ fo an y'a sɔrɔ alakira de bangera sallallahu alayhi wa sallam n'i y'a ye an kɛra silamɛ ye an kɛra silamɛ ye ni alakira cili de n'i y'a ye an ye kuranɛ sɔrɔ ni alakira cili de n'i y'a ye alakira cira alakira bangera de a silamɛw donc o komi an ye kuranɛ sɔrɔ an ye silamɛya sɔrɔ an ye bonya sɔrɔ an kɛra mantow na sɔrɔ hɛrɛma ye o sɔrɔla ni alakira ye alakira bange don o de ye hɛrɛ in bɛɛ sɔrɔ don a silamɛw o de kosɔn hali bi ka ɲɔgɔn hakililati alakira ko kana to o ka fɛgɛya i bolo alakira ka fan o ka giriya i ma ka tɛmɛ diɲɛ na kɔnɔ fɛn kan n'i bɛ fɛ i ni ala ka kɛ ɲɔgɔn fɛ n'i bɛ fɛ i ka nafa sɔrɔ i ka silamɛya la a k'a sɔrɔ alakira kanu o de sabatilen b'i la ka tɛmɛ
i yɛrɛ kun kan ka tɛmɛ i ka nafolo kan ka tɛmɛ i den kan ka tɛmɛ i furumuso kan ka tɛmɛ diɲɛ kɔnɔ fɛn bɛɛ kan. Ala b'a fɔ an ye suratu Tawba kɔnɔ qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون قصادها ومساكين تردونها أحبا إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. Nimbe suratu Tawba kono Ala be ka kuma ni Qur'anai yoro dine ko ni na fara ko Qur'anai ni sabati kapan ni sikara duro fi ka tobi tuno te kafir ya هذا صحيح وهذا ضعيف وبفو فورما ما وت Qur'anai ni Qur'an na sunna na ni mi kuma to ko sikata Qur'an ko chudi ala kira valeur la ala kira kamila ya Muhammad afo tonye afo imantu in kana aba'ukum akoni aw fawde kira wa abna'ukum na awwala dawne kira wa ikhwanukum ni aw balmon de kera wa azwajukum ni aw furumso de kera wa ashiratukum ni aw faso kabila bela de kera wa amwalun akoni aw kan nafulu de kera iktaraftumuha ay nafulu munu chaka sunu kile abika nafulu minini ka faranyoka abika fuante jontige nafulu minini na akono lu nafulu de kera wa tijaratun ni auka jago few de kera takshawna kasadaha aw bisra nafulu munu halakilinya aw bisra jago few munu chiyeni wa masakina akona aw sigi du de kera ibe soni ko no odu inde kera c'est-à-dire adama temba ko kanga se fe on femba ali o fe defo Allahu akbar fa din fa mo ko be din na din mo ko be fala balma fumso faso kabila be na furo mi ni oni ani ikaje ko fe marchandise mi mi bolo ani tout ye villa mi jo ye itasi mi jo ومساكين تردونها إيراني مسومي في إيجينو ني دوميسكيني بابا على كلي غني بترما كبا أيام نيفو أكوني نون كرا أهبا كون نون كمنبه إليكم كان أوما من الله كتم على كنوكا والرسوله كتم على كلا كنوكا وجهادي كتم جهادي كليكا فتربصوا أكما كاوكاو سبيسا aw ka nyana femi mina o kofre o masifoye Allahu akbar o ko ni jiye de kanu ka ala kira kanu ne ya fi mo dondo la ala kira na ka sahaba bado mi no fe sallallahu alayhi wa sallam sahaba ken wo ala kira ako ala ka kira ako wallah nebe e muhammadu fe katime musoka ne be fe bi kateme ngoro diunka mi fe kateme nan foloka mi fe kateme faso ka bi ala kira ko amma ako kanu ma defare asegina ka ala kira mo mi fe kateme musoka mi fe kateme dinka mi fe kateme faka mi fe kateme badmoka mi fe kateme nan foloka ako kanu ma defare Allahu akbar sahaba kai seginaka ako ala kira mi fe kateme yire kunninka ako hatte sisa de kanu dafa baba alla ni ala kira o de kabu ya islamé pour kateme dier na ko fembe ala ko khaliqui wallahi
ale de dalibaga ye Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jɔn don mais jɔn min don ala de y'a da k'a fɔ ne de y'i da wa n y'i suganti wa n y'i fisaya ni diɲɛ bɛɛ ye qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahidun فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. بابا على كراي جوي سيغاتولا والله على ترى على دين ترى ما أكبر على بولني آدم الدين بي أكبر على مني ملكوي أكبر على مني جنوي دمفه ما على بولنا ولا كودو على كرا كفسا بي نيسيرو لا دوري كافيا بابا ni be fe ala ka hine ila ni be fe ka do ala taala ka kanu kono ni be ala kira kanu ka fara limaniya ala kira ale de el wustai chamanje ala ni aka jonche ni o finyara ni be fe ka do sokono i be do dade fe ni be fe ka do ala ka i be teme ala kira de fe ni pana ala kira kuna ite ala rasul Allahu akbar ya ayyuhallazina amanu اتقوا الله وابتغوا اليه الوسيله وسيله وسيله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وسلم تسليما دلو سابقين كو اكو على كرامه مي فكات من يركون اكو كانون دفر okuma monyine no anfe nafiyate islamiyya mina nafiyate mu'miniyya mina ode ala kanu ani ala kira kanu o kasabati tuskuna ni ala kira to fora yoromi ikadai kana Allahu akbar jon me jon mindu ala de ala kira fara yereka wallahi ma tseka ala kira fara ka bo ala la de baba ala ku ako bismillahir rahmanir rahim allahumma shrah laka sadraka ووضعنا عنك وزرك ورفعنا لك ذكرك أقول شو دي؟ اللهم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإنما العسر يسرا إنما العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب ni Qur'an wallahi baba Qur'an falendu ala kira kadara yiralila wallahi shute meli ay wala na chaman di oka Qur'an mi ala kuma kai ala kira ta foka le betane ala de kuma ala kira kaka ala kira valeri ya auna ka ala kira buya ya auna ala kira ba le bulu chugo mina ko ya auna ko raka ke hakili mai ala kira ti ala ide me ala ka jomi ndo abe bebe ala ko amma Allahumma nashrah surako ako Allahumma nashrah lak sadrak ako yalla aw masa e Muhammad ko watisi ama fera itu ki ko watisi frère fem bina ima be place be Allahu akbar baba ala kira kun se nye bemile tukula nafiu maka jamala silame jelo maka jamala mu'mini jelo maka jamala me beka ngamine mine tuko mina ala kira kun se ka bemile Allahu akbar wala ko sala ko amma qur'ano ko fabima rahmati min Allah linta lahu walau kunta fazal ghalizal qalbi lam fatu min hawlik ako na kuma ke hina sabu hina min bora ala yoro kana e Muhammaduma lintalau e ka saka magaya imantumi ako ni e Muhammadu kun kera ma tuskun jali ma tusubai ma funbaci ko ni ko ni kera dura ibe funu ako ma kuna jeze ka bi kera fere Allahu akbar ako me ala e Muhammadu tuskun magaya ke tuskun fere ako alam nashrah bi kono alam nashrah lak sadrak yalla aw ma yilwalike e ko disilawa wa wada'na anqa wizrak dungin no bi ka anu o dungin wuli ka bo ikawa
الذي أنقض ظهرك دوني من نبي ما كفو الله أكبر أيوة دوني تكابويك والله نفرا على كلامه نمافوني ما نمافويم على مفوك توالا أقول ورفعنا لك ذكرك حقول محمد كفولي أو نكرتا amina korota tere muhammadu ko foli muhammadu mamdu foli voleri yirali ala ko anwu korota kapa baba ala ye min korota bolote danfen bolo ko laji wa rafa'na laka zikraka anwu korota like muhammadu ko foli la ikira ala kira fewu imake ala kira fewu ديدو مودو إنما أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم دين لريبه ni ala tɔgɔ ala kira tɔgɔ bɛ fɔ ka fara kan diɲɛ kɔntinɛ bɛɛ kan ala kira tɔgɔ bɛ a bɛna don ni la ilaha illallah ka bɔ haro hira ila a kelen bɛɛ de bɔra kuluwo kɔrɔ n'a ye o don magan bɛɛ ye kafiri ye mais ala de ko min jini dine min huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi walau karaha al mushrikun ako min jini ni tiye dine mais dine mina yele dine kelengela ben sanje al mushriku yo ko wallahi salama dine itije kaka de me bagayi mo ko se ina ni rasul al kiyama note silamɛya dɛmɛlen don ala fɛ silamɛya bɛ taa i jija ala kira kanubagaw i ka fara olu kan i ka ala kira kofɔ note ala kira kofɔlen don e y'a fɔ cɛw bɛ ala bolo olu sigilen don allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin wa sallim tasliman kaseera o cɛbaw bɛ yen o musobaw bɛ yen su ni tile olu bɛ k'a kɛ e y'a fɔ e m'a fɔ a bɛ ka kɛ i jija i ka fara kɛbagaw kan dalibaga ma n'o ye ala ye ala yɛrɛ bɛ ka salatu kɛ ala kira kan yɔrɔ o ye kɔfɔli da ye inna allaha wa malaikatahu يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما على أناك ملكو كل بك صلاتك على كراكا أكو مؤمن كو يرك صلي على كراكا صلاة فين فين يجا أوكي على كراكا صلى الله عليه وسلم على ما صلاتك كلم فاين على ما صلاتك كلم فاين أكو يصلي على كراكا baba ala bi ka kɛ melekew bi ka kɛ ne e bɔra la o bɛ mun tiɲɛ a kɛ i yɛrɛ ka kunnadiya kosɔn a kɛ i yɛrɛ ka kɔrɔta kosɔn n'o tɛ ala ko warafa'na laka zikraka muhamadu kofɔli anw y'o kɔrɔta baba n ko ala de ye ala kira tɔgɔ fara ale yɛrɛ kan a ko man yu'ti rasula faqad ata Allah ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا قرآن يقول أما مكتايا وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول أيتوا علىك يا مركانكم أيتوا علىك يا مركانكم أبينا تكتايا على دي توبة بلا نفع كسرك على كراتكو على من يقول آياتنا ألك من يؤتي الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا أقول تقولي ni آياتنا من يؤتي الرسول نما مي تورا نبي نيمانكو نما مي تورا تشيدينكو فقد تمنيا ما أطاع الله ويتقولي علىكم جاء على كلام نفتو ولي على نفتوي ما تذكر نفلا فرق بنورنا ما تقول فرق بنورنا على كلام صلى الله عليه وسلم على كدام فونيا بنياسكي على كدام فونيا هرمسكي وما كبدون أمسكي كدوف على كركا أموسر علىكم وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآية لكل صبار شكور ما هو هكذا على كدومكم
wallahi kabako ya bula sabali bagawi kabako ya bula ala barkata bagawi tonte bukulu ka min ka bunga tama ala kira banginuka sallallahu alayhi wa sallam وسلم تسليما baba ala kira mantum ami sosin wallahi anti ko ala kira ala kira amina na mantum aya mantum kan ay ala dili am mantum ay sharia no ya am mantum iba ya ala ba fayi suratul a'raf kono ako allazina yattabi'una ar-rasula النبي الأمية الذي يجدونه مكتوبا عندهم في توراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم طيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إسرهم والأغلال التي كانت عليهم أقول فالذين آمنوا به وأزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون اللهم اجعلنا من المفلحين آمين يا ربي بابا ala kira nali akira kunandiya ye diema ala kira nali akira lafiya ye diema ka ko alenye kira folo munu tebena ala ye sharia min tu umma ay kidi min buluka o kidi ukunga gele antai ay wajibi ma fe min da umma tunka o kacha antai on ye nabi rahmatum mantuni o kama allah taala ye sharia fagiya anka ala kira kuso ako amma qur'ana karim mono kuntum khayra umma ukhrijat linas aw de kira mantum naso hermay mantum no bora adama dewna ako kafsa na be aw ma of samatiya so ni seli jama inde aw ma of samatiya so ni sun jama inde ni odo mantum temeno luka sunga bo ontai mantum temeno luka seli ka bo ontai mantum temeno luka jaga ka bo ontai layru di alama layru jume nengile alakira klebena metu Allahu akbar nengile alakira klebena mekama wallahi nengile alakira klebena mbadi wallahi kira kira temena abeni layru di o fora ina kira jumena ko kira chito ko be layru to lani alakira tilka rusulu faddalna ba'dhum ala ba'd baba wallahi ma kafsa mai wallahi du kafsa dunye kalo kafsa kalo ye baba sogoma oye qur'ana di wallahi bekaka wallahi hasiya kan alam yadalika alama kelike sikatala ala ko suratul bakara ko akoti lika rusulu faddalna ba'dhum ala ba'd ako kira mun fle chide mu ako ne yolu dofsaya doka ni do daraja buya katime doka kira do wala ala no okumana komi Musa wa kallama Allah Musa taqdiman ala ko kuma Musa fe turusina o daraja ba yo buya wallahi ako kira do yolu daraja buya katime oka o jonyo ala kira sallallahu alaihi wasallam ala on yarake ala wallahu faddala ba'dukum ala ba'd ako ya au dofsaya doka Feliz kile kila ni maado na foko mauyi kile mauti kile sikatala wallahi mauti kile wadum tikile dum semenu mo dum ngabo dum be o jumai anitene wallahi baba kalu min kabu kalu be ala ko amma inna iddat ash-shuhur inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ardi abzalika minha arba'atu hurum ako kalo tanfle o kalo tanflala ako minha arba'atu hurum kalo nani mo kono o kafsa ni kalo tobe Allahu akbar ne ko dombe kele yengalonti ni ko kalo be kele yengalonti dum mambe kalo mambe ala ko minha arba'atu hurum kalo tanfla ko nani mbala ko nyolu ke horome kalo ko fala tadlimu fihi anfusakum ko kana wiran to yo o kalo ko baba
n'i ye ɲuman kɛ o kalo in kɔnɔ o baraji ka bon ni kalo tɔw ye n'i ye juguman k'a kɔnɔ o juguman ka bon ni kalo tɔw ye donc kalo ka fisa ni kalo ye don ka fisa ni don ye maa ka fisa ni maa ye maa min y'i ɲɛsin ala ma ka ko to ala ta la ka siran ala ɲɛ ka ala wele ka ala gasi taga o ni maa bɛ se ka kɛ kelen ye maa min m'o kɛ yan walahi aw tɛ kelen hal jazaa'ul ihsan illa lil ihsan ɲuman sara o tɛ foyi ye ni ɲuman tɛ donc alakira ala y'a ko fɔ danfɛn bɛɛ ye ka bɔ a nali ye ngi ma ko ala ko suratul a'raf kɔnɔ allazina a ko mɔgɔ minnu yattabi'una ma minnu bɛna tu annabi'a nabi ɲuman ko al-ummi min ye nabi ɲuman kunfi allazi nabi ɲuman yajidunahum u b'a sɔrɔ maktuban a sɛbɛnnen bɛ indahum u yɔrɔ fi tawrati tawrata ko ala ye tawrata ci ka fɔ kuranɛ ye ala kira tɔgɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ a tɔgɔ bɛ injila kɔnɔ a tɔgɔ bɛ tawrata kɔnɔ ala y'a sɛbɛn tawrata kɔnɔ k'a ko fɔ musa ye a k'a fɔ a ma cogo ye a y'o de fɔ allazi nabi ɲuman min yashidunahu maktuban indahu u b'a tɔgɔ sɛbɛnnen sɔrɔ u yɔrɔ fi tawrati tawrata kɔnɔ wal injila u b'a sɔrɔ injila kɔnɔ ya'muruhum a b'u yamaru bil ma'ruf ni ɲuman de alakira nana a bɛ maaw yamaru ni ɲuman de ya'muruhum bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar a b'u bali ka bɔ jugumanw ma wa yuhillu alayhim at-tayyibat fɛn sanumanw fɛn ɲumanw fɛn dumanw alakira nana ko olu de daga an ye wa yuharrimu alayhim al-khaba'isa jugumanw ko cɛjugu a nana ko olu haramuya ka an bali olu la wa yada'a anhum isra wal aghlala doni girin min bɛ an kun kabini sariya la yahudiyaw nasaraw sariya gɛlɛn mun k'u ka diinɛ la alakira nana k'o bin ka diinɛ nɔgɔya alakira nana k'o bin ka silamɛya sariyaw nɔgɔya wal aghlala alayhim doni girin mun tun man kan na o bɛɛ binna allati kanat alayhim a ye mun fɔ sa o kɔfɛ a ko fallazina mɔgɔ minnu amanu ni lemaniana ni joy bihi ni nabi ɲuman yi fallazina maamunu amanu n'olu lemaniana bihi ni nabi ɲuman yi wa adharuhu k'a bonya ne m'a fɛ yen ko kuranɛ fali bɛ alakira valeur fɔli la alakira fa kan'o fɛgɛ i bolo o to yen kan'o fɛgɛ i bolo walahi ni alakira fa fɛgɛyara i bolo i ka dɔgɔ ala bolo a ko maa minnu bɛ yen n'olu lemaniya ni nabi ɲuman ye wa azaru k'a bonya baba fɛn fɛn tɔgɔ ko bonya o kɛ o ka dɔgɔ alakira la baba a ko maa minnu ye lemaniya n'a ye k'a bonya wa nasaruhu ka tila k'a dɛmɛ a nana ni diinɛ min ye k'a dɛmɛ فالذين آمنوا به وأظهروه ونصروه واتبعوا نورا ككلك نورك الذي نورني أنزل نويتي كان أما إتوراؤكو ونور جمعي وهي قرآن دي قرآن عليه أرد مكان عليه عليه قرآن دلومي ما أمر السلامي على من قبوا أبي وهي قرآن أي معجزة فنفو على كراك ما كان يقول من كبوا بين ويقرأنا تسكت الله وقرأنا نبأ على كراك تراكو ديتو أبدا ما دم أقول تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا قرآن تيما من كسو كدام فم بوجو على الجنو على كراك الجنو واجو نقرأنا أي أدم دم واجو نقرأنا baba a ko maa minnu limaniana ni nabi ɲuman ye ka nabi ɲuman in dɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ka tugu nɔrɔ kɔ nɔrɔ min n'o jiginna alakira kan sallallahu alayhi wa sallam a ko jamakulu ko olu de ye maaw ye maa minnu bɛna kisi ya rabbi ala m'an fara l'olu kan
ala ma faraluka onna mame ala kira fe ala kira fe min fe ke o fe ni ko kibe ala kira fe ala kira bana mina bawla ala kira do ke mina itesir ola no kira ala kira kanu me dafa ala ka do ani shitana ce ala kira horoma goso salli ala rasul odu antura ala kira ka mujiza ula wala nablala ka to أمي حبيب بن مالك كم أو حبيب أمين الدفع ولا والله أماني ندى على كلامنا نمني على رياض القرآن القرآن وإنك لعلى خلق عظيم أميكم وفرك والله بابا على كلام كلاي الشدة فلي سامبينا لنا kabini si sambi sabali sheki tuma ala kira kumebo abiti siki kulwodo be o ba fo ma ko gawo hirai o gawo hirai ala kira kumiti siki akelena akumta khalwa diki khalwa kurati dore ki tige mawla kuma ala ko tubi wa tabattali ilayhi tabtilan itige kabo mawla kinyeshi alama ika wati dota kinyeshi alama ka ko kire nalini ala ya dani mi me ala kala wala ma sama kata kulwoida Allahu akbar ka ko kire ni ma ngo ya tabu ni tuwo mayadi ka ko kire dini ma ngo ya tabu ni tiya foti wallahi ka ko kire ni ma ngo ya ala kira tanu ni layru dafadi ala kira tara abe kulwoina shi sambina ni mina dafatumani Allah ta'ala jibril ci ama alayhi salam kana ke kirai kulwoida Allahu akbar akile kirai katila ka qur'ana aya foroji aka katila ka senji tanai ka arakan flaselinai ko ala ko ayici ki ke kirai jiyan pema ikana mawele kana Allah ta'ala kilibatia ya ayuhan nasu inni rasulillahi ilaykum jami'a ala kira de kira mi tira jiyan pema ka ko alenye kira o kira temena kira tala ala kira mi ci jiyan pema ibe ci dugu do ma wala me ka ci kabila do iba so ko kuluka wati do la kira flabe no soray kira do ba taala faina dore ba taala faina no make ala kira la alen nale sallallahu alaihi wasallam alen kira te ji aka wati la alen kira warati ji aka wati la wa ale fanan nale kira warati ala kira ko fe alen di wa khatiman nabiyina nabi nu dafama ni ma min go kira warabe ayen galunti ala kira kishi nema baba danna ala kira de ala ka dan foro ala kira ale de dan foro men nalila ala ya ala kira la na iritar la ka be blanye ka kira to be blanye ka la na iritar la Allahu akbar an fa adam alayhi salam ala kira bora ale bora na adam bora ala kira noro sikatala Qur'ana noro wa ala kira fana noro kinino ala kira kekeli wallahi Qur'ana ni bafai suratu maida keli kono ya ahlal kitabi kad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kaseeran mimma kuntum tukhfuna min alkitab wa ya'fu an kaseer قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين من سورة المائدة أقول يا أهل الكتاب أقول يا أو كتاب يا دنيا بس كي على كلام يشيت مني نيا في عليه لنا بكوفي ويا سو دين ورو كوناني يودي وبوكا تابوكا ومن ما سو إيسا نور ترى يودي دين كولوبي Isa nale nunu tura ko olubi olude be wele ko ahlul kitab kitabu ya dunyo tawreta tiu injilu tiu ala yolu wele ako ya ahlul kitab ako ya aw kitabu ya dunyo
kad ja'akum rasuluna dan yanyama aw masaka ciden nana awma yubayyinu lakum kaseera annana chama wala awli annana chama bangi awli mimma kabin fena kuntum aw kira tukhfuna abin dukum fiuna min alkitabi kabin tawrata kuno min alkitabi kabin injila kuno chiyemu kumbe ukumodu Allahu akbar baba ni don ma masal ala nya ko ka bone ni don ma masal ala nya wallahi ya ko ka Allahu akbar baba ni ya ala ko inma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama ako mamun besra ale ala nya aka jomna ko don bawi baba don ma do ya rabbi bi ambani do modi ko amana parti defani ko alna ye tiyeyi no aso tanfe antomi Allahu akbar bawote dine de wallahi salameke ni dine tiyeyi yoro amine ikele le bide ka kaburu wallahi yahudiyo ka ko ala kiran naliye ala kiran mangutu min kubuka Qur'an de ka kitabu kono o ya effacer nasaraw ala kira mangutu min kubuka kitabu kono no injila uyo efase tawreta yela mana ka seben kroy injila yela mana ka seben kroy kan nindu moddo ala isa kofe musa kofe john fe u ka don baga mun kumbe Allahu akbar mukama dia doro nyini mukama dia bunya nyini mukama dia soro nyini Allahu akbar femi kadi moye ubodi fuye mumbe bembo mabodi fuye katiyantu ako ala kiran nale sallallahu alaihi wasallam yubayyin lakum kaseera mimma kuntum takhfuna min alkitab aw maga min bu kitabu kono anano bangi wa ya'fu an kaseerin ayat daji ga bo chamama fe chamama ayo ken na yo fo wallahi mauna firauka au lebuna yi ayafaraka bo chamama ako heyi au kitabu ya dunia au kado kadda nyanyama ja'akum nalikira auma nurun nurala wa kitabun nana auma mubinin mu bangene Allahu akbar noro yejme kitabu yejme ya Allah nyefanya baba kad ja'akum min Allah nurun wa kitabun mubin nyanyama nalikira aw ma ka bo ala yo norola ani kitabula ala kira noro de sallallahu alaihi wasallam ni nuru ni muhammadu rasulullah ala kira ne ya fi shi chama modondola jibril nana alayhi salam ani ala kira tura barula jibril ko ala kira ma akunga koroye kondo Allah ala kira ko jibril ma akoy tobati de Allahu akbar jibril ko ala kira ma ko ne tobati ko tumamna ala mina fa adamata wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilu fil ardi khalifa tumamna ni ala bu fo be faka adamata tumam aye adama meleko de blaka adama bogoti kana bogo furki ka bogo do tolila ka noni ka adama suraya gla ka nifi adama na o bekera ni jibril nyana asarlana ma kalama e fayo adama yo mamadu noki ma gondo go yede Allahu akbar ala kira ko ama ako bashita ako kuma mi yininga jibril e sai juli eshibe sanjuli da jibril ko ala kira sallallahu alaihi wasallam ikado ngi mango ala kira de dali fore ala kira ala de dali fore ala yiminda jibril ko ala kira ma ko ne shi ako ka chere muhammad ako adafo Allah ako nine ko men shi dafi ala bene jibril da muhammad alayhi salam nedali dolo mena dokube o dolo mena samba bi wolofla wo san wa bi wolofla dolo mena mina yenge shekere ni dolo mena ina na yenge
n'a nana tunu a tɛ segin ka na bilen fo san 70,000 wɛrɛ. Est-ce que e bɛ ka kuma in faamu? A ko n'i bɛ fɛ ka ne Jibirila si dɔn n bɛ se ka taamasiyɛn min d'i ma Ala bɛ ne da tuma min dolomɛnɛ dɔ tun bɛ yen o dolomɛnɛ in san 70,000 o san 70,000 a bɛ bɔko kelen kɛ n'a bɔra n'a nana tunu a tɛ bɔ bilen fo san 70,000 wɛrɛ. A ko o dolen in ye bɔko 70,000 kɛ ne Jibirila ɲɛ. Baba i ka calcul machine tɛ se ka nin jate sɔrɔ. Machine tɛ se ka nin calcul. Dolo bɛ bɔ san 70,000 o 70,000 a bɛ bɔko kelen kɛ mais o dolen in ye bɔko 70,000 kɛ ne Jibirila ɲɛna. Ala kira ko Jibril i ka kɔrɔ. Tiɲɛ na i ka kɔrɔ i tɛ denmisɛn ye mais i ma kɔrɔ ni ne dɛ. A ko kira ma o bɛɛ kɔfɛ a ko ɔhɔ a ko dolomɛnɛ min n'i kun b'o ye i b'o dɔn wa a ko t'o dɔn a ko de ye ne ka ja'akum minallah nurun wa kitabun mubin Ala kira nɔrɔ de kun ye dolo in ye o de kosɔn baba kana kulonkɛ a la Ala kira nɔrɔ a ko Jibirila ma i kun b'o dolo min ye dɛ a ko o de kun ye ne tile dara ka bɔ ne Muhamadu nɔrɔ la kalo dara ka bɔ ne Muhamadu nɔrɔ la dolo dara ka bɔ ne Muhamadu nɔrɔ la Ala ye ne de da ka sɔrɔ ka dafɛ tɔw da ka ne bila ka Adama da ka ne nɔrɔ bila Adama la nɔrɔ bɔra Adama na ka na denkɛ Sita la ka na Idrisaw la Nuhu na Ibrahimaw na fo ka na se Abdullahi ma fo ka na ne yɛrɛ bange nɔrɔ tigi de ye ne a ko Jibirilu ne ka kɔrɔ i ye danfɛn tɛ Ala bolo min ka kɔrɔ ni Muhamadu ye. Alhamdulillahi rabbil alamin an b'aw fo ka waliɲuman dɔ a ka ɲɛmadali la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin tun ye an ye Bangoni charbon carré la Jalolakaw ka denbaya min bɛ yen u b'u ka nisɔndiya n'u ka ɲaɲarili yira san o san Alakira ka bangini ko la n'an ko a ma Mawludu Nabawi san 2017 ta décembre kalo la nin tun ye an ye o kɛnɛ kan an b'a deli Ala fɛ ni ɲɔgɔnna caman Ala kɛ o yira an na Ala min ye kira kɔrɔta ka sanayɛlɛn Ala kɛ an kɔrɔta k'an sanayɛlɛn ni ka an wasa ka ɲinifɛnw nɔgɔya cɛ bɛn ani kɛlɛya ani basigi k'o don jamana kɔnɔ ni Mawludu barika ye ni Mawludu fɛtibagaw hɔrɔma ye ni Alakira yɛrɛ barika ye a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah.